Mali armée wajibate k'a dɔn n'a tora cɛ kelen ye wajibate k'a dɔn sebaya bi sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Laya Jara ye a ko Mali sɔrɔdasiw i k'a dɔn ni fililen don wajibate k'a dɔn u tɛ siran u tɛ segin ko ɲɛdɔn wajibate an ka taa fo jamana i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka labila Bamanji fɛ walima a bɛɛ lajɛlen ka kɛ fure ye wajibate k'a dɔn ayiwa janfa ani bɛnbɛnbɛn min faralen don ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin Mali ma wajibate a tɛ fɛn ɲɛ sabula an sɛmɛnen b'a an ka Ala la min ye Kidali mara ye wajibate k'a dɔn mètre carré kelen a tɛ to yen bilen wajibate o de la an ka sɔrɔsiw a bɛ ne ka waati bɔ min kɔni ye Tesalite ani Tɛnzɛn Watan o lamini ye Bamanjuw dɛsɛlen n'u gɛnna ka bɔ Mali yɔrɔ bɛɛ o yɔrɔ ninnu ye jamana bɔda de ye sabula an ni jamana wɛrɛ jɛn bɛ i k'a dɔn a furanjɛw la wajibate i k'a dɔn bi balina kɛ ka to ka t'u da wali jamana na janfandiw wajibate i k'a dɔn k'u bɛna suru o la wajibate k'a dɔn i bɛ t'i b'u yɔrɔ min ni tabilala yen na i na bila kɛnɛkolo jala kan armée Mali wajibate u ka kunnafoni dila état-major général des armées a ko ntɛnɛn don u tɛ kalo tile 5 wajibate opération min n'o ye kɛlɛbolo min wulilen don n'u k'a ma ko opération Maliko wajibate k'a dɔn sanfɛmɔɔw olu ye lajɛli kɛ wajibate sanfɛmɔɔw ye buguri da ka filɛli kɛ wajibate u y'a ye k'a fɔ Bamanji bugulen don yɔrɔ min olu ɲɛ b'u la u bɛ se k'u sɔrɔ Bamanjiw b'u ye nka Bamanji se k'u sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn tubabukan na frappe chirurgicale wajibate i k'a dɔn o de ye k'a suma k'a ci a te cɛmancɛ la wajibate k'a dɔn ka sɛmɛ ka sin a yɛrɛkɛ ten a k'o de kɛra Kidali n'a lamini chef d'état-major général des armées communiqué in kɔni senfɛ wajibate k'a dɔn ayiwa sanfɛmɔɔw wulila ka yaala ni ka jateminɛ kɛ u taara bɔ a kan k'a fɔ mototigi caman de i k'a dɔn min ye Kidali tilebiyanfan ye u bɛ ɲɔgɔn nɔ ka dɔ dabalijugu ni fɛɛrɛ b'u kɔnɔ wajibate k'a dɔn sanpɛrɛn n'a bɔra sanfɛ n'u y'u suma wajibate k'a dɔn cɛte min ye nɛn nɔ a bɛɛ lajɛlen taara lahara a ko k'i bɔ yen wajibate k'a dɔn ayiwa yɔrɔ min fana bɛ yen n'u k'a ma toximin wajibate k'a dɔn sɔrɔsikulu sanfɛmɔɔw u nana wuli ka jɔ boloda mobili dɔw dogodogolen kun don a bɛɛ lajɛlen sɔsɔlen bɛ marifa ni kisɛ la u taalen b'olu dogo kuluwow ani jiriw jukɔrɔla la wajibate i k'a dɔn a kɛr'u ɲɛna k'u ɲɛ tɛ maa ɲɛ t'u la nka Ala ɲɛ b'u la sabula Ala de bɛ yeli kɛ ni k'a di an ka sanfɛmɔɔw ma jɛrɛjɛkulu minnu n'o ye CSP u n'u jɛɲanjugu Gemini EIGS wajibate k'a dɔn dunan minnu bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na far'u kan wajibate yan ka di yen ye n'u ko law o ye tiko kelen de ye wajibate n'u ko lo siɲɛ kelen fɔn fɔn b'a lamini na ni ma fɛn dɔn hali jiri wajibate a bɛɛ ni bi to a la sɛbɛnnikɛla ko nin ko damadɔ minnu kɛra ka tugu ɲɔgɔn kɔ chef d'état-major général a y'a jira k'a fɔ kɛlɛ min bɛ sen na sɛgin t'a la deli t'a la wajibate k'a dɔn an bɛ taa sa de fo ka taa fɔ kɛlɛ in kɔni a banna de fo ka taa fɔ Adrade Ziforak wajibate i k'a dɔn a lafiyara Bamanji furanna ka ban sɛbɛnnikɛla ko Tɛnzɛn Watan kɛlɛ a bɛ da tariki la sabula wajibate k'a dɔn ayiwa min ye maa juguw ye maa hakilijugu u b'a fɛ diyagoya ni bilen u ka diyagoya ko ni dagakisɛ bilen k'o sigi Mali da la wajibate k'a dɔn jamana minnu bɛ saheli jamana n'o ye AES ye u b'a fɛ ka diyagoya daga de sigi an da la ni nin gɛlɛn in ye wajibate k'a dɔn ni kɛlɛ don o tuma an ka taa fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔdasi minnu bɛ sanfɛ olu tilalen yɔrɔ la k'a fura dugumamaw olu sɔrɔla ka n'a tɔ ni salu minnu kɔni bɛ nimikara la k'olu tɔ tɔtɔ wajibate k'a dɔn ni marifa jugu de kisɛ tɛ tiɲɛ olu la tɔ minnu bɛ nimikara la marifa jugu bɛ kɛ k'olu tɔtɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ko in daminɛ ni sisan cɛ tiɲɛ don wajibate bɔ kɛra kalama k'a fɔ jɛɲanjugu dɔw bɛ yen minnu kɔni farala ayiwa juguw kan i n'a fɔ Ukraine jamana o yɛrɛ kɛra sababu ye wajibate k'a dɔn Mali ka Ukraine wele k'a f'u ye teriya min kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'u haramu yanni diɲɛ wuli cɛ an tɛ kɛ ɲɔgɔn kan maa ye